Ne Aruna Maiga ye Fédération malienne de basketball président. An y'a décidé k'an bɛ Afro basket réseau yan. An y'a ye potentialité caman b'an bolo. Donc an bɛ ka organiser ni Ala ka jɛ ye. An bɛ yɔrɔ min na bi bi in na an ye comité national d'organisation sigi. N'o présidé lo ni ministère ka représentation de bɛ o présider. Comité olympique b'a la ani fédération yɛrɛ. O y'a labɛnni yɔrɔ ye. Sinon équipe yɛrɛ an bɛ labɛn 12 la. An bɛ labɛn 12 la. Donc là c'est comme compétition bɛ zela an yɛrɛ bara yan. An y'a préféré an ka préparation bɛɛ kɛ yan. Donc équipe bɛ don internat na an ye wele bila an ka denmisɛnnin internationaux caman ma. Dɔw bɔra Amérique, dɔw bɔra France, dɔw bɔra Espagne. Nous sommes en train de travailler avec le ministère de la sécurité et de protection civile. Donc déjà fɛn fɛn ye sécurité a ɲɛmaa talen don ka d'a ma. Hali k'a dan ni y'an ka commission d'organisation yɛrɛ lajɛ finitigi 5 bɛɛ de b'a la. Finitigi 5 bɛɛ de b'a la. Donc hali premier vice-président yɛrɛ ye colonel de. Donc kɔrɔ an ma lakana bila kɔfɛ. Partenaires b'an bolo hôteliw la, hôteliw caman bɛ yen. An y'a Afro basket fɛn o fɛn kɛ yan. Hôtel damadɔ bɛ yen an kɛlen ka olu soulever. An bɛ offre bɛ kɛ commission bon déjà il y a pipe dɔ bɛ yen. Ni ko pipe c'est-à-dire short list dɔ bɛ yen. An ni minnu bɛ deli ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ yen. Donc parce que caman ni ministère de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a tɛmɛ quoi. Donc olu hôteliw la il y a hôtel Olympe b'a la, hôtel Kempinski b'a la, Masale b'a la, Columbus b'a la ani Total fana b'a la n'o ye Azala ye. Donc ani olu de bɛ deli ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc an kɛlen k'a kɛ an bɛ k'a ɲini ka périmètre de sécurité fana jateminɛ parce que n'an bɛ hôteliw choisi a ka ca Ala fɛ an bɛ sécurité mɔgɔw ɲininka yɔrɔ jumɛn c'est parce que il faut aussi yɔrɔ mun sécuriser ka di an b'a ɲini u fɛ fana quoi. Donc olu ka décision caman bɛɛ b'a to hôtel ko la. Palais des sports de terrain de match ye. Match bɛɛ bɛ se ka kɛ yan parce que an y'a kɛ ka tɛmɛ. An ye comme n y'a fɔ cogo min na 2015 an ye compétition dɔ kɛ yan. Équipe 12 an ye compétition bɛɛ kɛ salle kelen kɔnɔ. A ma mɛn fana an ye Afro basket 2017 féminin fana kɛ yan. O fana équipe bɛɛ sera ka match bɛɛ sera ka kɛ yan. Matchw kun ye matchw ye matchw bɛɛ bɛ kɛ yan de. Bon maintenant entraînement de bɛ taa kɛ 26 mars la. An kɛlen ka terrain d'entraînement 2 ɲini fɛn o yɔrɔ la prévoir yɔrɔ la n'o ye 26 mars salle yɛrɛ ani INZS salle. Donc olu salle 2 bɛ kɛ salle d'entraînement ye n'Ala sɔnna ma. Joueurs minnu b'an bolo ni Ala sɔnna ma Ala ka jɛ ye ani ni public bɔra ka na u jukɔrɔma don a ka ca Ala fɛ an bɛ nin coupe ye a bɛ to yan. Parce que nin génération do caman b'a la minnu ye cadeau ta salon u ye cadet coupe d'Afrique ta. Donc o chance c'est pour que an y'a saisi pour que a ka se ka kɛ an ka cɛw ka trophée 2nan ye. Parce que depuis Mali basket ko daminɛna cɛw ye trophée 1 dɔrɔn de ta. Donc an bɛ fɛ vraiment nin génération in k'u si pour que u ka se ka yɛlɛ. Donc ni an sera ka nin ta o bɛ kɛ 2nan ye. A kɔni ka d'an ye an ka ta. An bɛ o de kama an bɛ weleweleda bila supporters ani basket kanubagaw bɛɛ ma u ka na pour que ka denmisɛnninw jukɔrɔma don n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ.